u ka taa so a ka gɛlɛn nin bɛɛ ye ko gɛlɛn ye nka nin bɛɛ nɔgɔyaba ye jɔnni ye Allah subhanahu wa ta'ala ala b'a dɔn an bɛ min fɔ an da la an wulikun o ye faso ko ye an wulikun o ye danbe ko ye an wulikun o ye an ka diinɛ ko ye jamana bɛ dabolo min kan tɔɔrɔ min b'a la degun min b'a la n b'a kalama n tɛ dunan ye ne tɛ maa ye min b'a fɔ ko ayi an t'a kalama ayi wallahi n b'a kalama foyi tɛ jamana in kɔnɔ n tɛ min kalama n wulikun y'o ye nka hadamaden n'i wulila i ye hakilitigi de e wulila i b'a fɛ ka fɛn min yɛrɛ kɛlɛ e yɛrɛ bɛ tila ka taa o ɲɔgɔn kɛ wa ko dɔw tɛmɛna jamana in kɔnɔ san'o fangaw ka bin burujali min kɛra tasumadon min kɛra ko minnu kɛra a la o kɛra i ɲɛna e bɛ sɔn i yɛrɛ ka segin o ko kelenw kan wa o ye hakilima ka baara ye anw de b'a fɔ ko anw ka denmisɛnninw an denw an mɔdenw farasiw an denw don an mɔdenw don anw bɛ dusumakasa la jumadon y'a sɔrɔ jamana bɛ doyi kɔnɔ o ma ban k'a fɔ k'u a caman de tanyara denmisɛnninw don funanŋɛninw don an bɛ kasi la ka jamana jalaki barisa u bɛ labɛn ani dusukun min n'o bɛ k'u la anw bolo o ma wasakɛ o ka kan ka taa kɛnɛ kan ni labɛn minnu ye anw bɛ ka jamana jalaki de ko o baaraw mɛ ka ɲɛ o kuma o bɛ ka denmisɛnninw di ka taa saya la o no kelen in na ne k'a fɔ funanŋɛninw ye tɛgɛlɛnkolon k'a f'u ye n da la ne dun b'a dɔn ni n y'a fɔ u b'a kɛ a ye taa a ka taa a yɛrɛ di maaw ma minnu baara min kɛra o y'a jira k'a fɔ ko u ma baara in kɛ ni hakili ye e yɛrɛ y'a fɔ hali ni mɔgɔ kelen de wulila jamanaden don hali n'a ka laɲini ye fɛn wɛrɛ de ye hakɛ b'a bolo a ka lamɛn i y'u bali anw b'a dɔn a fɔra ka taa yɔrɔ min na a tɛ yen o anw b'a dɔn a tɛ yen o minnu ko taali ka kɛ yen olu b'a dɔn yɛrɛ a tɛ yen a tɛ sɔrɔ yen nka misaliyaw de don u kun bɛ taa i bɛ yamaruya di dɔrɔn maa minnu bɛ da la u ka papiye in minɛ ka taa ko ɲaamɛ ni ko min bɛ kɛ o kɔfɛ o bɛ kɛ nka olu kunbɛnna cogo min ni ne yɛrɛ fana ye ko in ta ni o ye ka denmisɛnninw fili ka taa u ni ninnu ka taa ɲɔgɔn kunbɛn fɛn min bɛ bɔ a la o ye hɛrɛ ye wa o tuma jɔnni anw bɛ kɛlɛ de la an ka denmisɛnninw u bɛ taa di saya ma k'a sɔrɔ u ma labɛn an bɔkun o b'a la ne yɛrɛ kan to o denmisɛnnin kelen o funankenin kelen k'u bila ka taa ni dusu ye k'a sɔrɔ ayiwa ko in maa minnu b'u ɲɛfɛ olu hakili minnu b'u la u y'o jira ni ko min bɔr'o la o ye hakilimaya ye wa o de la ne y'a f'u ɲɛna ko ne ye alimami de ye kuma in kɔrɔ de b'a la alimamiya dilali de don i bɛ maaw sali o dama tɛ ko caman de bɛ ala y'o wajibiya i kan e ka ko ye cogo a n'a kɛcogo a n'a dilacogo ani maa wɛrɛ min ni o t'a ka ko la olu ma kan ka kɛ kelen ye voilà alhamdulillah sisan hali ne yɛrɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ nin jama in bɔra laɲini dɔ tun b'u la hali ni laɲini tun ma kɛ sɔrɔ fɛn ye a nɔgɔni kan a ka kɛ yɛrɛ laɲini kana sɔrɔ nka o tun ka lamɛn o tun bɛ caman bɔ ko gɛlɛya la nka nin bɛɛ kɔfɛ e ye nin hakilina sɔrɔ imam o fulaw ko hamadi a jo tɛ ko dɔ la o tɛ wɛrɛ ci kun laɲini minnu bɛ yen ani cɛkɔrɔba dɔ fana y'a fɔ n ye a ko n denkɛ n ko naamu a ko ni denmuso misaliya don ni denmuso furu cɛ dɔ ma tuma dɔ la a mɛn'a bolo ala nana ni garijɛgɛ ye an ka kɛ denko yɛrɛ ka bɔ a la n'i ye cɛkɔrɔba natɔ ye fo k'a fɔ ko furu ka sa a ka laɲini o tɛ furusa ye dɛ a ka laɲini ye tuma dɔ la burankɛ bɛ min kɛ wala furu in bɛ lahalaya min na a tɛ se ka sigi furu tɛ se ka to o de la ni burankɛ bɛ se ka latilen o ye burankɛba ka hakilina de ye a bɛ furusa min fɔ laɲini tɛ furusa ye dɛ laɲini ye fɛn dɔw de ye i bɛ k'a ka baara bila a ka bɔ fanga na ka bɔ fanga na imam a bɛ sigi siɲɛ fɔlɔ min na i ni karamɔgɔkɛ n'o ye ɲɔgɔn sɛrukɛ ye ka fara e yɛrɛ kan a y'a dɛmɛ ka sigi dɛ wa a yɛrɛ ka kuma dɔw bɛ yen a y'a fɔ aw de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ e b'a la sɛrukɛ b'a la jamana silamɛw ni jamanadenw bɛɛ b'a la n'aw ye sira kan sira min tɛ jamana jɔ sira ye n'aw m'a fɔ n ye kiti b'aw ni ala cɛ dɛ nka i bɛ ka baara bila o i bɛ ka baara bila i terikɛ kɔrɔ min n'i y'a dɛmɛ a sigira fanga na hali ni filanan in na tuma dɔw la i m'i da don a la nka n'i y'a ye a ye fanga sɔrɔ bi ala ta kɔfɛ aw ka jɔyɔrɔ b'a la dɛ an k'a ka fanga bila k'a bila wa a b'a bila mun na. bon ala jose ne m'a f'i ye n ko bamananw u ka kumaw tɛ kumaw ye ten kuma minnu don ne y'u sen tuma dɔ la i bɛ taa jɔ diinɛ de kan ko dɔ bɛ yen o ye hamadi jalaki ye nka a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ n'i ye kuma in lajɛ kuma in bɛ komi tulonkɛ kuma k'a sɔrɔ kuma ba don hakilimaya kuma ni kodɔn kuma ba don u b'o fɔ kuma la ka tɛmɛ ten n'i ye kuma ninnu ta k'u bila i ɲɛkɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɔra da minnu na olu ye hakilimaw de ye tiɲɛ don fɛn dɔw bɛ yen jalaki bɛ se ka k'a la kuma bɛ se ka kɛ dimi bɛ se ka kɛ tuma dɔ la funu yɛrɛ bɛ kɛ nka
hakɛ b'a la aw de ko ten dan tɛ sabali la wala dan tɛ sabali la an tɛ sabali la anw de Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ siga t'o la o tɛ fɛn dogolen ye o de la ne ye n jɔ jama cɛla n ko jama anw de ye nin dɛmɛ fanga Ala de b'a di anw b'o dɔn a bɛ fara Ala de la nka Ala y'an kɛ sababu ye k'anw daw bila mɔgɔw ka da an kumakan na an k'a fɔ a ye kari ta maa tilelen don danaya mɔgɔ don maa min don anw ka yecogo la alqawiyul amin maa min a kɔlɔ sigilen don a bɛ se ko kɔrɔ wa danayatigi don kuranɛ ye maa dɔw mankutu ten n'o yera hadamaden na i bɛ bila kow ɲɛma anw de y'a fɔ nka an nana ko kɔlɔsi ka ko ye o de y'a to filanan in na an y'an yɛrɛ minɛ an ko tiɲɛ yɛrɛ la anw ye ko in ye cogo min Ala ye min latigɛ a ye a y'o sɔrɔ o tuma anw ka ye cogo la ko in ka kan ka dan o ma nka a ma dan o ma o tuma an siranna min ye an jɔrɔla ni min ye n'o bɔra ko lasali bɔra anw de la Ala ta tɛmɛnen kɔ anw ka jɔ tuguni hɔrɔnya yɛrɛ la k'a fɔ silamɛw ye anw ye jigiya min kɛ kari la an nana sɔrɔ o jigiya in tɛ wa anw de filila a ye yafa an ma fili man jugu n tɛ segin kɔ pewu o ye yɛrɛ bonɲɛ tamisɛrɛ de o de la n jɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ jamanadenw ka yafa anw ma i bɛ maa min lawuli su a bɛ wuli i b'a lawuli tile sɔgɔma a bɛ wuli i mana fɔ wuli kuma o kuma a kariw de ko tɛ wa an bɛ wuli o tigilamɔgɔw i ka kan ka maloya o ma ka s'an ma dɛ wala jamana mɔgɔw olu ka juru de b'an na hali an bɛ wuli ka jɔn min na o ye wajibi de an k'o wuli kɛ o wajibi de don i tɛ se ka wuli ka maa don juru la a fɔni cogo gɛlɛyara ko e min ye juru in siri ko e da t'a fɔni ko la ŋaniya ɲuman b'i la wa wajibi de don jamana donna kunpalan min na anw b'a jate an yɛrɛ ni Ala cɛ k'a fɔ ko an niyɔrɔ b'a la ni an niyɔrɔ bɛ o kunpalan donni na jamana bɛ bɔ kunpalan na cogo min na an ma kan k'o ɲini wa an kan k'o ɲini o an kan k'o ɲini karamɔgɔkɛ ɲɛmɔgɔ de bɛ ne la n bɛ min ladege n ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ye Alakira de ye alayhi salatu wassalam Allahumma salli alayhi tɛ foyi kɛ diɲɛ latigɛ la ni n t'a bila ɲɛkɔrɔ k'a suma a ka kɛtaw a ka fɔtaw a jɔyɔrɔ kɛnɛ minnu na ni o misaliyaw nana jɔnkɔrɔ n bɛ maa min ta k'a kɛ misaliya ye o ye Alakira de ye alayhi salatu wassalam kira gɛnna ka bɔ a faso la maa tɛ dugukolo ka Ala ye maa min da min b'a bɔ jango i ka fisaya ye wa a tɛ faso in fana kɔnɔ Ala ma dan fɛn dan min bɛ Alakira bɔ jango i ka tɛmɛ a kan alayhi salatu wassalam a gɛnna ka bɔ o faso in na a n'a nɔfɛ mɔgɔw a taara tuma min n'a taara jama nana sɔrɔ a n'o jama in wulila a y'a ye k'a fɔ k'a ka taa Maga umra la a ka taa don Maga ko kura Ala y'o yira a la nka Ala de bɛ ko n'a kɔrɔ dɔn i yɛrɛ ye min fɔ ko n'a kɔrɔ masa in de b'a dɔn wulikata in laɲini dɔ de b'a la a bɛ don Maga nka a tɛna don o san nka a bɛ wuli laɲini dɔw bɛ Ala bolo o fana bɛna sabati ko in na o ye walanda ye min bɛ di Alakira manto in ma sallallahu alayhi wa sallam a taara o don maa 1000 ni maa 400 ye jama caman ye diɲɛ kɔnɔ o ɲɔgɔnna mɔgɔw b'a kɔ a segira ka na Maga ko a bɛna don ale faso don a bɔra yen de mɔgɔw ko i tɛ don anw b'a dɔn a faso e de ye Abdulmutalib mɔden ye an b'o dɔn nka an ni ma bɛn fɔ la i taara wa i tɛ don a dun se b'a ye ka don n bɛna i ma o tuma min n'o kɛra a fɛ mɔgɔw u dimina kira ye maa kelen wuli ko ka taa kuma Magankaw fɛ mɔgɔ min don a bɛ komi an ye mɔgɔ wuli ka taa cogo min na wala o wulila u taara o ko o tigi ma e yɛrɛ kɔni tiɲɛ i ka bɔ an bolo olu yɛrɛ n'u ka selibaliya bɛɛ o don o ye nin fɔ puisque u bɛ gasi dɔn u bɛ danbe dɔn o ko kari e kɔni ka bɔ an bolo min ye Kaaba ye e bɛ se k'o munumunu hakɛ min ka di ye i ka segin nka a fɔ a ye n'o ye Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam a don to tɛ a tɛ don an tɛ sɔn cogo si la o ko in labanna min na min y'ale yɛrɛ fɛ mɔgɔw ye olu dimina kosɛbɛ u dusu bɔra anw de bɛ tiɲɛ kan anw de ta ye jo ye anw ta ye Ala ta de ka don tiɲɛ kɔni adamadenw ka tiɲɛ o ye tiɲɛ nka min ye Ala yɛrɛ ta ye mɔgɔ min ko k'o de bɛ n bolo o kɔni o ye tiɲɛ dan ye dɛ o tuma anw b'a sɔn ninnu dama mun na olu bɛ se ka anw bali an ta la mun na an dun bɛ taa Ala ka so de voilà et puis u ka dugu u faso fana don u faso de don kira y'i jɔ ninnu ko k'u bɛ mɔgɔw caman an ka kuma ɲɔgɔnya kira ko n sɔnna o mɔgɔw nana kira ye mɔgɔ dɔw bɔ a ye sigi an ka hakilimaya kuma fɔ aw ko cogo di o ko a ma ko an bɛ min f'i ye i don to tɛ ɲɛna o ye kelen ye i bɛ sɔn o ma a ko n sɔnna wa an ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra anw ka mɔgɔw la n'o b'i nɔfɛ n'a segira so o tɛ segin e ma wa an t'a d'i ma n'anw ka maa min taara e fɛ i b'o segin a ma u ye fɛnw fɔ k'a fɔ ko minnu kɛlɛɲɔgɔnw y'a la a bɛ komi jɔnmaya kira ko n sɔnna a y'a bɛɛ sɛbɛn a sɛbɛntɔla o y'a sɛbɛn Magankaw
ulu wasado mamina ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah alaka kira ubena minga weni ukupitu alaka kira ya tengawi gende kwite kira ote sebala abe sebede ko Abdullahi de ambe donembe okoni idambe nga kira ya ambana ote sebe ako ayo josh aw sonembe mimma ango sebe sahaba udimina udusu bora unana ala kiramu ko he ni jomaya ya andala annana kana ibaya koroye ka angallahi du kura na soro ibe sika annadi ko antuna se ka annidi ni ngoina wa annana anyu anyadi alama nambe be twala angata segi ko taala kira kuma ko ayi aw kana tasa Allah alayhi salatu wassalam Allah akbar ayi aw kana tasa asona adon doka mayre sahaba wucala ako alasna ala alhaq ma wuli ta tice yara yawa ma fo ko wuli tan yake ko ala da yici ko wuli tan yake an dum beso mo wala tamatu ako ho on ta yake ga nga sabali asaballa asigra so kibar ya jensara yoro nyefe ko Muhammadu wulila alayhi salatu wassalam ana ka jama ka kunce bayake ko habita do maga wa manga o ya gen o ya bali akana atedo ko kibar ya jenze fo ba jugu fe jango mawdu sukun ka cien kiran no fe mo u kammaloya u ka kuma shuli u yo wele madake kabila ni nyoncha nga kira cira de akake hina ye dan fen bela jelema here damade be ala kirala alayhi salatu wassalam here damade be ala kirala alayhi salatu wassalam toro tala salawatullahi wa salamuhu alayhi ay toro shiti ala kirala sallallahu alayhi wasallam here damade bala tare da ma asona kata kasibi anaka sahabo gele ya chaman garala nan da do obela no de ne ka misali ayi nin jamani an wa ambita nin fe ale ni kumbe tugo nke afo ne benta ale fe ka jamana bla tasma ka douala jamana inga burja jamana inga ambe ka kule toro min bala ka dofara o toro nyon tanga jamana kono o ya hakil maya yawa o ya kodo yawa na le ma don ne ka kanka ke ni fana ta don ala ko hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun ma munun ba don ani munun da don ulu bi se ka kenyawa na le ninge ne re ya nyonge ale bien masakede abe dinye de don ala ya fen do dinema ne ya finye na ngo ne ka misali aye mo mi ko ya ala ka kira sallallahu alaihi wasallam ne ka ko don kunche bayani yere bonye ni mo ci o maso o kuma mbaketa ni joro la be mimbar min ka ne no manga ay wala be mo la jarabi ni joro de la parce que shatana benna doila ka fo bon abena jomaya de jirila wa min fo bi atesilawo ni jamai ni ko mi o de be ke ni shetana yo fo iklo koro idono la idona filila imaganga son shetana ka segila ne bita keneka be joko fala de seli alaye ka mbolo fala bamba alaye ala bani ni fe e kan chini mana ala bamana ka kodo ala kan chini mana ado wulu ko kuma o kuma bayda ala kan chini mana ni tuya adanema antumbe ka damine ni wati fo seli wati ni seli kera amba ta da kun kurawar la fo lazara kabula anga fitere seli kabula anga safo seli fo di dat masira wa madala ka fo ko mo na wuli imam diko on bamanon ko kele seli sufrun ku nakaba a marbaya sa do kun tet kun e bi se ka to ni mbeka ke fo ni ko kosaina e ka wuli utumo anga ta da kun ni da kun lekol karamo ni ya kalo juli wi kulela do ko makutara e refe katife kafiye tayre mamene shishire maboja ngoka tamene fu nana gunina fu ni beka ke o kera ke tumini akara kanto bamakoya ko tala min kera ko kera ne ko ngonne ka wele ma da folo min kera 29 février ne école karango ko indi fo ani ka fo mawye mamun ni jamana ko kwanu ka kuma ngonu lu makambo ma anjabi jamana de ka don nan faralendo angelengelen jolendo beni ita fandu antise fena nan farala nyonga nye dona chama mbe o tsaka kana mauka fara nyonga o donde ne bere ko kuma fo ni bamana usrana Allah yo tsara bere kuma imboga bamana wa hakili wulle ko dingo ko ka bere ta ga bere go bamana ate sabali nimbe niya a sanfɛ kuma wuyi
bundo kuma camanw be ladilikan camanw be welewelema camanw walimanabada camanw kɛra kɔnɔjɛya kuma camanw kɛra ala y'o seere ala b'o kalama hadamaden i jɛɲɔgɔn ani ni maa minnu bɛ ko la kuma bɛɛ tɛ i ka bɔ kɛnɛma dɔrɔn ka kulew i bɛ bɔ kɛnɛma don min o y'a sɔrɔ i ye min fɔ duguma a ma fɛn ɲɛ de ma fɛn ɲɛ kuma caman kɛra kuma caman fɔra ala kulli hal ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye il faut que a ka faamu jamana in y'an ka jamana de ala ye yan de k'a niyɔrɔ ye wa jamana in n'i y'a ta maa minnu sigilen b'a la a caman u sɔnna diinɛ min na ka don a la ni hɔrɔnya ni danbe ye n b'o de fɔ minnu bɛ marifa ta anw ka diinɛ in tɛ karabata ye dɛ mɔgɔ ma anw karaba mɔgɔ ma anw jagoya anw ye diinɛ in anw de y'a sugandi an yɛrɛ ye ka sɔn a ma ka don a la anw de fɛ yan maa min ma don hali bulon kɔnɔ kalan na a bɛ misiri jɔ miliyari k'a di alisilamɛw ma o jamana mɔgɔw olu mago bɛ marifa ta la wa anw kɛra diinɛ in fɛ ka ban o ni min ma min kɛ a m'a faamu o mago bɛ k'a bilasira kuma nin jamana in a fanba ye alisilamɛw ye maa wɛrɛw b'a la u bɛ diinɛ wɛrɛw la an n'u jɛlen bɛ jamana na an jɛlen bɛ danbe la o b'an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye yan de y'an garijɛgɛ yan de y'an sigiyɔrɔ ye maa i garijɛgɛ yɔrɔ min i sigiyɔrɔ yɔrɔ min i ka diɲɛ n'i ka lahara bɛɛ bɛ dilan yɔrɔ min o man kan ka tiɲɛ i sigilen k'i da tɛ don a la o tɛ hɔrɔnya ye o tɛ danbetigiya ye o tɛ diinɛtigiya yɛrɛ ye o de y'an wuli k'an jɔ ka kuma maa fɛ an yɛrɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan hɔrɔnya ni danbemaya la ka maa min tɔmɔ ni jama a caman kun bɔra 2013 la bɔcogo min a ɲɔgɔn ma deli ka ye an ka jamana kɔnɔ wari ma d'u ma sanu ma d'u ma kumakan ni hɔrɔnya o de y'o bila ye n'i y'o jamana den kelenw ye bi o bɛ ka bɔlɔn fa k'a fɔ ko ayi kari an t'a ka ko la ko dɔ de kɛra o tɛ se ka k'a yɛrɛ ma ten o tɛ Diko nɔ ye ayi o tɛ Sirifikɛ nɔ ye ɲɔrɔ danaya dara min kan bolo ɲɛsira maa min ma jamanadenw u ni kun fara maa min kanu ma n'i y'a ye bi o maaw olu de jɔlen b'u sen kan ko kari yɛrɛ wa an ɲa fara ma ayi b'a dɔn ko dɔ kɛra o bɛ k'a yɛrɛ ma wa o tɛ k'a yɛrɛ ma o mɔgɔw tɛ fatɔw ye lagalagatɔw tɛ o de la ne kulela n ko jamanadenw kumana fɛ a ka jamanadenw lamɛn o kɛra kɔsa in na ne b'a fɛ an ka ta dakun ni dakun a kana jɛya kosɛbɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ka ko ye a filɛ a labanna mun ma fandanw de mago sara o kɛra ka Diko to mini wallahi o kɛra ka Diko to yan lakɔli karamɔgɔw san'u ka ne wele ne yɛrɛ de y'u wele kabini ko daminɛna n'u wele wa tuma min ne ye kulekan bɔ u ka ko in na n y'a ɲini an ka ko in kɛ kɛcogo dɔ la olu ka taa kalan kɛ u ka don u ka ko in to anw yɛrɛ ni faamaw cɛ wari min bɛ di ekɔli karamɔgɔw ma faamaw jufarawali tɛ o faso ka nafolo de don an denw olu ka kalan o ye faso ka wajibi de ye ngo an b'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛ faso de y'olu fana kalan u kana an denw kumaniya kalan na u ka taa kalan kɛ u ka ko in to an ni ninnu cɛ wajibi don u ka kan ka min kɛ u b'o kɛ faso b'o wajibiya u kan y'o fɔ faamaw fana ye kosɛbɛ kɛ n m'o fɔ kɛnɛ ka diɲɛ bɛɛ ko mɛn wa olu yɛrɛ minnu ye ekɔli karamɔgɔw y'a daminɛna u ma lamɛn mɔgɔw taara duw kan u tun bɛna sɔn da ma faamaw yɛrɛ ye ma wuli ka mɔgɔw sɔɔri ka taa duw kan n'a ye nin lamɛn Diko bɛn'a yɛrɛ filɛ mɔgɔ wɛrɛ sugu dɔ de ye mɔgɔw bɛɛ dɛsɛra min na ko ale bɛ so o la ale ka aw ladon laɲini wɛrɛ de b'a la u ye kuma caman fɔ u ni maa wɛrɛw ye ɲɔgɔn ye minnu ye kuma caman fɔ a bɛɛ sera ne ma non mais ko ninnu kɔni an bɛ dugawu de kɛ kuma man ɲi voilà kuma man ɲi wallahi kuma man ɲi Imam Diko ko ka bɔ ka taa wote jamanadenw hali tuma min hakilimaw dɔw ko nin tɛ wote waati yɛrɛ nka o n'a ta bɛɛ fɛn dɔ ɲɛsiran ye maaw yɛrɛ ka fɔcogo la u ye wote kɛ wote kɛlen kɔfɛ maa dɔw sugandira jamanadenw fɛ jamana yɛrɛ dantigɛlen sigi kan sariya sun n'o ye constitutionnel o bi kɔlɔsi kiribulon min fɛ hali ni muso in tuma dɔ la n'a tɔgɔ fɔra dɔw b'a miiri i n'a fɔ juguya don nka ale de ye ɲɛmaa ye anw bamananw ko ka min b'a ɲɛmaa de tɔn filɛ tuma dɔ la n'ale tun ma dantigɛli kɛ nin cogo la tan ni baara in tun ma kɛ nin cogo la hala an bɛ wulika dɔ min bɛ jamana in kɔnɔ bi tuma dɔ la o tɛ kɛ Imam Diko jamanadenw bɔra k'u b'u ka hakɛw ɲini min kɛra Sikaso o fana kɛra k'i sigilen to wallahi a kɛra tiɲɛ don ne t'a fɛ ka kuma janya ale ta in kan muso dɔ bi musokɔrɔba don musoya b'a to an ka kan k'a bonya o y'anw yɛrɛ ka danbe n'an ka tabiya ye a si bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan n'an b'a tɔgɔ fɔ walima an b'a kuma fɔ
an k'a fɔ ni bonya ye n'a don kɛnɛ ka ye mɔgɔ dɔw ye kuma dɔw fɔ a ma bɛn ne ma n wulila k'a latile parce que an ma kan ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an kana mɔgɔw bali fɛn dɔ la an yɛrɛ ka tila k'o ɲɔgɔnw kɛ wa a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ ani bonya ka kan Ala de y'o latigɛ maa min don a ye ko caman kɛ jamana in na don kɛra a tɔgɔ mɔgɔw tun bɛ kule n'a ye o y'o don ta ye bi ni nin ko ninnu kɛra an ka kan ka a lajɛ di ɲɛma jɔlen na kari o dama ko tɛ o n'an ye ko in kɛ adama mɔgɔ kelen ko ye ko in bɛ tiɲɛ i y'a dɔn maa minnu n'olu ko k'u tɔɲɔna nin na u kun fɔlɔla ka na ne fɛ ko daminɛna ne y'a f'u ɲɛna n y'o de f'u ɲɛna tuma min n'u nana an fɛ n k'u ma nin bɛ cogo min na tan ne tɛ se ka n da don a la sigikan de bɛ jamana kɔnɔ sariyaw de bɛ jamana kɔnɔ aw de y'a bila a la aw de ko k'a ka kiti n'o sariyaw y'a dantigɛ aw taara vote la olu y'a dantigɛ n'a hakilila k'a fɔ ko aw tɔɲɔna mais aw de bɛ wuli a yɛrɛ ye k'a ka hakɛ ɲini anw ma taa vote la sariya minnu bɛ yen anw tɛ se ka salahiya t'an bolo o kɔrɔ ye k'a fɔ ko anw ma habilité k'a fɔ jamana ye sariya minnu sigi olu ye fɛn min latigɛ anw k'a fɔ ko ayi aw minnu tɔɲɔna a dalilu b'aw de bolo aw de bɛ se ka wuli ni wuli kɛra komi ko caman wɛrɛ fana bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ ye tɔɲɔni ye n'o tɔɲɔniw farala ɲɔgɔn kan n'o bɛ anw wuli kun bɔ an bɛ wuli mais aw ka vote dama o tɛ se ka ne wuli dɛ ne y'a f'u ye kosɛbɛ kɛ parce que adamaden i bɛ don ko o ko la i bɛ se ka fili mais a ɲini i ka don ni tiɲɛ ye n'i donna ni tiɲɛ ye i bɛ bɔ ni tiɲɛ ye voilà mais n'i ma don ni tiɲɛ ye i bɔcogo a bɛ gɛlɛya dɛ u y'a fɔ n ye u ye a fara ɲɔgɔn kan ka na k'u ka collectif ne ko n ko aw taara élection na vraiment jamana sigi kan ye min ye ninnu de b'a jalatigɛ olu ye min jalatigɛ ne min ma taa élection na a sariya a tɛ ne concerné mais ne k'a fɔ ko sariya ye min tigɛ k'o ye kalo ye aw de bɛ se k'o fɔ n'a ka daliluw ye n'a wulila sa n'a ko nana se yɔrɔ dɔ la ko jamana yɛrɛ de bɛna don kunbalan na tɔɲɔni ni bingani kama o cayara a b'an wuli kun bɔ an bɛ wuli walahi ne ye min f'o ye a don i ka cɛ in b'a la Banazole Brahma voilà a b'a la ani maa wɛrɛw u nana ne y'a f'u ɲɛna a don kuma in gɛlɛyara u ma mais ne b'a préféré a ka gɛlɛya u ma ni n ka taa don ko la ne yɛrɛ fɛ n dusukun na n jo t'a la n ka don a la olu ka hakɛ de don u ka ɲini k'a fɔ k'u tɔɲɔna sariya yɛrɛ la o fana siraw bɛ yen u ka kan ka taa ni min ye u taara ni o siraw ye o bɛɛ la a fɔra ko ayi lahalaya kelen de don olu yɛrɛ fɛ o kuma u tɔɲɔna yɛrɛ dɛ maa wɛrɛw fana ko k'u tɔɲɔna jamanaden wɛrɛw ko k'u tɔɲɔna n'u wulila k'u tɔɲɔna min tɔɲɔna don jamana kɔnɔ a ka ca o kuma wulikun bɛ se ka kɛ wulikunba kelen ye. somɔgɔw bɛ di kɔntorase tɛ kori basi t'a la y'a ku se mɔrɛ Keyita basi t'a na nga ko la sabu ni minnu kɛmɛ ka marifa ta bi sabu i ka kuma dɔw la an bɛ Iyad ko kuma min fɔ ne yɛrɛ a bɛ san jan bɔ ne ni Iyad taara hiji la ɲɔgɔn fɛ an tun dalen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a bɛ kuma a ka kuma man ŋaɲa bɛ kuma fɔ ni basi ye kosɛbɛ wa Iyad e b'a dɔn n kɔni t'a dɔn ni Sirabi ni Amadu Kufa cɛ mɔgɔ minnu bɛ yen an ka jamana kɔrɔn fɛ ni marifa talen don u fɛ tuma dɔ la olu dɔw mɔgɔ wɛrɛw don n'u sen kɔrɔ nka an ka jamana sɔrɔlasiw bɛ ka fa min yɛrɛ kɛra kɔsa in na n'o kɛra Galomajara ye i balimakɛ Sumayila Sise o fana minɛna fo ka se bi ma ne kɔni y'a mɛn ko mɔgɔw taara i fɛ k'i ka magɛn ta k'u sɛgɛrɛ Diko dɛsɛra de wa a banna de ala k'an bɛ sa o ala k'an bɛ sa o ala k'an bɛ sa n'i y'a dɔn Jose jamana in na mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ i ka kan k'o latile mɔgɔ dɔw tɛ tiɲɛ fɛ i yɛrɛ Iyad tɔgɔ fɔ Diko de b'a dɔn Diko de terikɛ don Diko de ta o y'o fɔ k'o voilà ne b'a dɔn ne tɛ n cɛ o la o k'a fɔ ko n b'a dɔn jɔn t'a dɔn jamana in na jɔn t'a dɔn ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bɛ nin na a bɛɛ b'a dɔn a n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn kan u ye dumuniw kɛ ɲɔgɔn kan u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a dɔw bɛ jigin a ka so n'u taara yen Kidal a n'u jɛra jɔn y'a nommé k'a bila consulat la n ko ɲɛmɔgɔ dɔ don jamana in mɔgɔ tɛ wa i bɛ maa min ta fo k'a nommé k'a bila ambassade la e t'o dɔn wa maa min bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se o la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i t'o dɔn wa n ko ale tun ye Adama tɔnden de kosɛbɛ ale yɛrɛ tun ye conseil de collectivité a tun b'a la fɛn an mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn fɛngɛ
b'a kɛ komi n'a sɔrɔ dɔn diko de b'a dɔn e ye min fɔ ne n'a m'o kɛ o ne n'a ma si yɔrɔ kelen na an ma tile yɔrɔ kelen na ne n'a ma deli ka hali 30 minutes kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na k'a fɔ ko ne n'a fila nin a ma deli ka kɛ n kɔni y'a ye n b'a dɔn n tɛ cɛ o la parce que maa o maa bɛ politiki la a bɛɛ b'a dɔn kuma tɛmɛna a n'u bɛɛ cɛ a n'u bɛɛ delila ka jɛ don dɔ la mais o caman b'a dɔn jamana den tɛ wa jamanaden mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko an t'a dɔn non ne t'o la o parce que o ye fɛn min ye o man ɲi sa Amadu Kufa in yɔrɔ wɛrɛ ka tɛ o maliyɛn de don a kalanna yan jamana in kɔnɔ Mɔti jamana in na a labanna a taara sigi yɔrɔ min o ye Hamidalayi Mɔti kɛrɛfɛ sira in yɛrɛ goudron yɛrɛ o goudron yɛrɛ kɛrɛfɛ a ka so i bi to goudron in kan a ka da ye 2009 ne y'a ka so ye an dalen Mɔti kɔduko la a san de ne y'a ye ɲɛ na n'o tɛ ne tun t'ale don physiquement mais ne tɛ mɔgɔw bɛ don ko min na parce que ni nin kuma ninnu fɔra u ye maaw papa nin ye ayiwa terrorisiw don jihadisiw don olu n'olu de bɛ jɛ la olu de b'a digo ka mɔgɔw don a don ta bɔra ta i b'a mɛn k'a fɔ hali kɔsa in na dɔw ko nin wulikajɔ in bɛɛ kun ye fɛn min ye ko tubabu b'a fɔ minnu ma ko terroristiw ko jihadistiw an ka karamɔgɔw ko a ma ko anw minnu ye lasɛlikɛla ye k'an kana fɔ ninnu ma jihadistiw kuma ka ca kosɛbɛ ko olu de b'i senkɔrɔ nin wulikajɔ in ni fanga dafirila yan k'u bɛna Bamakɔ minɛ bon a kuma caman fɔra a fɔra 2012 a fɔra sisan kuma caman fɔra ne b'a bɛn